c'est Adama Traoré, le président du syndicat des mototaxis. Donc, comme nous avons fait un directeur régional rencontré, un papier ko débat à l'Union. Mais le débat également tout est mis au bara d'Amnelikoué. Parce que moi, je suis depuis lundi. Donc, c'est vrai, mais au teko l'avantage. Il faut que Yamaria soro, Kasega Baraka Ketogola, comme Antuma Ketogum Koroli. Anyokuma engagé. Akuma Manoya, Ketaela, Kofanga Papiota. Mais on va lancer à papier, il faut à papiota. On leur a dit qu'il s'est gâteau sur à papieta. Il faut regarder l'activité qu'on a. On devait rentrer qui y et ni be mis sur on devait permettre à papiota. Et d'autant plus que papier ko fene kuma falen be papier ko warko kan. Donc papier tali est-ce que risque donner ta la followa ni kuma falen be ko ka dobo ala ibi jo folo o ka bange ni benga karami o la ko papier wari ni en ce moment il se ka papier ta. Donc o la en se ka sigi faut ka papier uta. Mais ni yoro mina anga directeur régional fo anaka équipe mogo be directeur régional anaka équipe be ambu be fo ni kenenka à chaque fois que amba ni kamba ye abaga daila anyi abaga équipe be wule il est très ouvert. Amena ambe débat que c'est-à-dire que i kana ni fo ni te fo ya o te bokuma la bebi aklinanta fo ata se anga bengan soro donc kunu bara reprise ko kuma la ana gana nyona kosobe mais kuma sira yoro dola a jabi tunta ale bolo ako anma ale fene chide ne directeur national ani ministry ol de ba ale chi. Donc, on attendit Ama. À quoi le Kumanyoya, comme moto la Séguinko Kumakera Togomi. Nae au Lukmanyoya. Nimi Bora la beau foin. Anyome, mais au coffre, un Kumaro engagé, Kumachamaro engagé tout. Ago Kangat Amega Tanta. Nan tu ne Kumain Blaya. Allez Tungo Nyani, quoi est-ce que tu t'en as arrangé? Ango, ça c'est vrai. Donc, un kuma blate au benani 16h. On en a so, on en a après un betaraso. Am seso, Erklentla, Erfla au coffre. Aïe, Wolelike, aïe, Wole. Ago, un kuma mimbla, Nango fo, Jabika sorola, Teliala, a Jabi sorola. Parce que Antungo, Ukato anga bolika, wakati di ama anga papier ini. A Jabi sorola. Aye a sanfɛ mɔgɔw kuma ɲɔgɔn ya a n'u bɛnna fɛn na o ye fɛn jumɛn ye k'a daminɛ bi la fo ka taa se janvier kalo sali ma je dis bien k'a daminɛ bi la fo ka taa se janvier kalo sali ma an ka boli mototaxi donc n bɛ segin a kan k'a daminɛ bi la fo ka taa se janvier kalo sali ma an ka boli. Ami plagi kala problème tala mais nya ira la o min flé ni faka fo policier parce que odon benga moto la segini kola policier na ñoŋon segen doni sona anga se uka fama o ma munun be dala o lu yan segen doni donc nya ira la fo ni mi kuma folen flé ni il faut ka ke papier on ga do soro la et ensuite à casser policier ma ni policier yanga mo munala papier inde am se kana o de présenter policier la ka fo non ani jamana nyemoko benani de kan papier fleni donc apply kata merci ago autre problème très probablement bi ou bien chini abe woleli ka ameta au papier mine taxi pour laquelle Beka a recensé donc au de koso keta fo Beka a recensé anga bedon
an ka bɛɛ dɔn. La photo aussi. La photo an ko dimanche après-midi mɔgɔ dɔ bɛ sigi yan i bɛ na ni photo kelen ye n'i nana n'a ye a b'a agrafer k'i ka référence sɛbɛn a duguma. Donc directeur ko une photo. Carte d'identité photo. Donc il dit que an bɛ se ka baara daminɛ bi ka taa se janvier kalo sali ma 2021 o wagati kɔnɔ an ka papier ɲini n'an ma papier ɲini n'u wulila o la ni min minɛna ni papier bɛɛ ma dafa i ka moto tɛ bɔ yen fɛ. GMS la i ka moto tɛ bɔ yen mais o bɛ taa sɔrɔ bɛn kɛra papiyew sɔngɔ la jiginni min n'an y'a ɲini bɛn kɛra o la ko o kunnafoni di bɛɛ ma donc bɛɛ b'i ka papiyew ta nin de kɛra bɛnkan ye kunun directeur national ni a ka famaw cɛ k'o lase an ma donc c'est pourquoi n ko nin ye kɛnɛ ye kɛnɛ mun na an ka directeur régional fo an kan k'a fo k'a n'a ka équipe mɔgɔ bɛɛ fo.